Jamana an bɛ aw fo ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni an ko ma ko aw ni ce aw ka don o don timinadiya la. Bi kibaru kumabaw la politiciens cilen kɔfɛ a ko ɲɛmɔgɔw taara ni a ko ye Cour suprême la ka jira k'a fɔ ko sariya ma bato jamana ɲɛmɔgɔw ka latigɛ in tali la. U ka sɔrɔna donba Maître Mamadu Kamara a bɛna ka ɲɛfɔli dɔ sɔrɔ ni kibaru in kɔnɔ. B'a ye k'a fɔ ko Madame Bɔre Fili Sisoko fana ka kirikow daminɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka u bɔra o dugukɔrɔ ka bila kalo daminɛ waati ninnu na ka sababu kɛ muso in ka farigan ye. Kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni ko olu ka tulo garisɛgɛ ye dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamana an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ka jamana politiciens cili kɔfɛ a ko ɲɛmɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko u ma jɛn ni latigɛ in ye ko sariya ma bato fewu. O de kama u taara n'a ko ye Cour suprême la ani ka tila ka CNT mɔgɔ dɔw fana nɔ minɛ an ka kiiriso wɛrɛw la ka jira k'a fɔ ko olu ye dansago kɛ jamana bɛɛ faga tabiya jolen dɔw la. A ko siratigɛ la an sera k'u ka lafasaba sɔrɔ ni o ye Maître Mamadu Kamara ye ale ye min fɔ a ko kan an ka an tulo da olu dɔw fɛ nin kumakanw na. Kun fɔlɔ ye min ye o ye décision min taara ani an ka sariya ti bɛn a bɛ sariya sɔsɔ sur plusieurs points. An y'olu fɛsɛfɛsɛ an ka requête la. D'abord sariya min b'a to président yamaruya a ka dissolution kɛ bɛɛ b'a dɔn Mali la dissolution parti dissolution a n'a suspension sanction bɛ ta justice de fɛ o tɛ président ka baara fɛn kɔnɔ baara hukumu kɔnɔna la. O yamaruya dilen tɛ président de transition ma ou bien président de la république yɛrɛ ni président min élu la a t'o yɛrɛ bolo sango président de transition o yamaruya tɛ yen ka parti cili Mali kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ dissolution kɛ ou bien k'i b'u ka activité suspendre i bɛ passer juge de fɛ juge civil de b'a décider ka parti ci. Donc min ye décision ta o kun man ka ta. Filanan ye min ye n'i bɛ nin décision suguya ta surtout décision min bɛ maa dɔw ka hakɛ bali n'i b'o décision ta administration fan fɛn i kɛra ministre i kɛra président i kɛra préfet o i b'o décision fɛn fɛn ta n'a bɛ administrateur dɔw ka a bɛ fɔ une décision qui fait grief c'est-à-dire que min bɛ don dɔ n'a ka hakɛ cɛ ou bien a n'a ka intérêt cɛ n'i b'o décision suguya ta o décision i kan k'a fɔ décision yɛrɛ kɔnɔna la papier wɛrɛ tɛ dɛ conférence de presse tɛ après dɛ ministre ka kumakan tɛ dɛ explication wɛrɛw tɛ dɛ a bɛ sɛbɛn décision yɛrɛ kɔnɔna la décision taara kun jumɛn kama par exemple n'a sɔrɔ parti tun ye ko dɔ kɛ parce que o fana mɛnna kɔfɛ ko parti bɛ ka a essayer ka jamana déstabiliser o kuma kun kan ka sɛbɛn décision kɔnɔna la o fana t'a kɔnɔna la parce que sariya kɔnɔna la juge de bɛ maaw ka liberté lakana u ka hakɛw juge de ka baara ye yamaruyalen don k'o lakana comme an bolo nin décision in bɛɛ mɔgɔw ka hakɛ u ka hakɛ kɛ fu ye donc an y'o juge saisi u ka ordonner décision ninnu kana exécuter u ka ressort kɔnɔna la. Madame Bɔre Fili Sisoko ka kirikow daminɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ septembre kalo kɔfɛ u tun ye baara ninnu sonsori walasa ka se ka lamɛnni dɔw kɛ i n'a fɔ maa falenma dɔw Umar Tatamili ani Musa Mara olu bɛɛ lajɛlen marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔkɔrɔw ye ani ka taa se minisiri kɔrɔ Madame Kalima i b'a ye k'a fɔ k'olu lamɛnnen kɔfɛ u seginna ka baara min daminɛ dɔgɔkun kɔnɔ nka a ma se ka taa ɲɛ ka sababu kɛ Fili Sisoko ka farigan ye a ka sɔrɔnadonma ye Maître Janginɛ Tunkara ye ale ye min fɔ an ye an ka ɲɔgɔn da olu fɛ nin jaw la. Le 9 octobre kun y'a renvoyé pour complément d'information bon an nana bi ni président kelen dɔrɔn tora ye sinon mɔgɔ naani y'olu changé bon sɔn'o cɛ an y'a f'u ye k'a fɔ ko Madame Bɔre Fili Sisoko ko a tɛ se ka kiiri kɛ parce que a man kɛnɛ aw yɛrɛ a nana 6 heures de kan ni mɔgɔ min 6 heures kan i tɛ se ka procès kɛ a tɛ se ka sigi c'est pourquoi an y'a ɲini u fɛ u ka procès u k'a renvoyer n'a kɛnɛyara tuma min an bɛ na anw de ko an ka juger anw ma siran an tɛ siran an bɛ tiɲɛ de kɔ c'est pourquoi u y'u retirer u ye a renvoyer 2 juin la u yɛrɛ bɛna expertise kɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka procès kɛ o tɛ se ka procès kɛ mais o ye fɛn wɛrɛ ye an ka hakilina la jusqu'à présent a tɛ se ka procès kɛ parce que a man kɛnɛ n'i man kɛnɛ i tɛ se ka procès kɛ n'a ka kɛnɛ a tɛ siran mɔgɔ si ye a bɛna a ka tiɲɛ fɔ a tiɲɛ b'a bolo fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ b'a bolo a bɛ na mais an kɔni an tɛ siran mais an kɔni b'a f'u ye n'i bɛ fɛ ka kiiri kɛ i ka fanga bɛɛ ka k'i la
fanga ye min ye i bɛ se ka sigi fanga ye min ye i bɛ se ka question jaabi fanga ye min ye i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko a tɛ se k'o kɛ a bɛ 6 heures de kɔnɔ depuis a nana fo ka taa ta a bɛ 6 heures kɔnɔ o dun ti Mali danbe la ka mɔgɔ ye 6 heures kɔnɔ k'i b'a juger an ma sɔn o ma quoi o de to an k'u ma u ka renvoyer ni procès in mina ne t'a faamuya parce que an ye demande liberté kɛ a ma jaabi hali sisan tuguni an ye demande liberté dɔ don o fana ma sɔn an ma anw tɛ ka faamuya quoi parce que an t'a dɔn mun bɛ yen mais kiiri de bɛ se k'a bɛɛ fɛn an b'o la ni a kɛnɛyara anw tɛ siran an bɛna an ka tiɲɛ di an b'a dɔn ko tiɲɛ b'an bolo a man kɛnɛ kɔdimi b'a la a b'a dɔn ko san 70 tɛ san 7 ye san 17 tɛ a man kɛnɛ kɔrɔya bɛ k'a minɛ bon a tɛ se ka procès supporter an y'o de fɔ depuis kuma jan mais o ma sɔn mais olu yɛrɛ y'a ye bi k'a fɔ k'a tɛ se. I b'a ye k'a fɔ ko Alhassane Aba Mayiga ale minɛna ka tunun ni a ye politique tɔnkɔrɔ min bɛ wele ko CODEM o ko ɲɛnabɔla de kun don n'o ye secrétaire général ye yanni ka politique tɔnw ci i b'a ye k'a fɔ ko a somɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'u tɛ kibaru foyi dɔn maa kofɔlen na fo ka se nin waati ma an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Hussein Janata Alhassane ka ɲɛfɔli lamɛn o ye maa kofɔlen denkɛ ye. Ni ye Alassane Aba den sentiment mun bɛ ne kan ani famille bɛɛ an jɔrɔlen don parce que cɛkɔrɔba taara cogo min na a bɛ mɔgɔ jɔrɔkun bɔ parce que mɔgɔ minnu nana ta olu ko an ma ko olu ye gendarmerie mɔgɔw de u nana fana u ɲɛda kun tugulen de don u ɲɛda kun tɛ ye quoi donc depuis u taara n'a ye fana an ye wulikajɔw kɛ ka taa ɲini poste ninnu na gendarmerie so ninnu bɛɛ olu bɛ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba tɛ olu bara ye depuis halisa depuis u nana ta fo bi an ma kibaruya foyi de sɔrɔ a ka ko la welewele fɛn mun b'an bolo dɔrɔn ka fɛn da an ka autorités ye quoi k'a fɔ u k'an dɛmɛ pour que an ka se k'an ka cɛkɔrɔba ka kibaruya sɔrɔ. So minnu cɛw minɛji bɛ dɔgɔya i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ u kan u ni cɛw somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye cɛ sa musow ye nin yɔrɔ n'o ye tiɲɛw tilali ko ani fo ka taa se denw yɛrɛ ladonni ko ma u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu ka u jɔ la ka dɛmɛ kɛ min b'a to sariya bɛ se ka bato cogo min na u ka hakɛw ka di u ma u ka tɔn min bɛ wele ko association pour l'autonomisation des femmes veuves du Mali o ɲɛmɔgɔ ye Asitan Jara ye ale ye min fɔ an ye min jaw la an k'olu lajɛ. Gɛlɛya min bɛ an muso cɛsabagatɔw kan gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɛ daminɛ depuis don min na i cɛ bɛ ban o ye gɛlɛya i ka gɛlɛya bɛ daminɛ depuis o don depuis a bɛ fɔ dɔrɔn k'a banna dɔrɔn gɛlɛya daminɛna an ka gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɛ taa jɔ an cɛ somɔgɔw o ye cɛ bɛ ban muso ka lahala ɲini u t'o ɲini k'o dɔn denmisɛnninw ka lahala u t'o ɲini k'o dɔn muso ka misi u t'o ɲini k'o dɔn u hakili bɛ jigin fɛn fɛn min na cɛ taara ka fɛnw to a kɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen hali u t'a ɲɛɲini u bɛ ni e sigilen sɔrɔ dɔrɔn u b'u kari ka don cɛ ka armoire u t'a la tile ɲininkali kɛ u b'a dakari cɛ taara ka fɛnw to papiye a kɛra papiye a kɛra fɛn min ye mobili kilo u b'a ta o ye gɛlɛya an kan i bɛ dɔw bɛ yen an ka muso caman bɛ yen bi u bɛ taa filiya sigi u somɔgɔw fɛ yen ka sababuya kɛ cɛ somɔgɔw ye depuis banni bɛ kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ i ni denw a bɛ bɔ a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ banni kɔnɔna na a mana fɛn sisan ONG bɛ yen n'an bɛ denmisɛnninw dɛmɛ yɔrɔ min na i ka to ka cɛ ka fatuli kɛ papiye denmisɛnninw ka wolosɛbɛn sɔrɔ cɛ somɔgɔw fɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn o gɛlɛya belebele b'an kan denmisɛnninw ka kalanko o gɛlɛya b'an kan denmisɛnninw ka balo o gɛlɛya b'an kan an bi na an bɛ yɔrɔ min na muso cɛsabagatɔ caman bɛ yen bi u caman kɛlen bɛ geribu ye caman bɛ geribu palan ta ka yaala mɔgɔw fɛ a y'an dɛmɛ a y'an sɔn denmisɛnninw b'an bolo walasa k'an lafiya cɛ mana fatu ka fɛn min to an kɔ cɛ somɔgɔw k'a di muso ni denmisɛnninw ma muso de bɛ jɔ ni denmisɛnninw ka fɛn caman ye bi na an bɛ yɔrɔ min na bi an muso de bɛ ta ka pɛrɛnni kɛ ka jagomisɛnninw kɛ ka se ka denmisɛnninw ka besoin kɛ pour que u kana se ka taa kuntanko kɛ
mais caman bɛ yen nɔ cɛ somɔgɔw b'o bɛɛ kumaniya muso ma i kelen i ni denw ka a gɛn ka bɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen a ye cɛ bɛ ban ka sɛsi fauteuil minnu bɛ to i ka so kɔnɔ dilan minnu bɛ to yen dɔw bɛ t'i lawuli ka bɔ hali o kan ka taa gɛlɛya b'an kan dɛ an kɔni bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ye u ka hinɛ muso cɛsabagatɔw la u ka makari muso cɛsabagatɔw la ni yatimɛdenw filɛ n'a ti mun ka kare kɔnɔ a b'i ka du kɔnɔ n'a ti ka du kɔnɔ a b'i kɛrɛfɛ a b'i teri dɔ la u ka hinɛ yatimɛdenw la k'a makari olu la jamana kɔnɔ bi bi in na an ka ca hinɛ y'an ka jamana taabolo ye ni yatimɛden kɛra mun ka kare kɔnɔ a ye yatimɛden kelen ta a ka se k'a dɛmɛ n'a ka kalan wari ye a k'a dɛmɛ ɔkɔlitaw mana se a ka saki dɛmɛ a ka kaye kelen hali n'a ka kaye kelen bigi kelen a y'a d'u ma u ka se ka taa u ka kalan nin dɔgɔkun in kɔnɔ polyclinique les Oranges ye baara dɔw sigi sen kan ka jabɛti bana sɛgɛsɛgɛli fu dɔ labɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera i ka jabɛti labɛn a kɛra tarata don kalo 27 san 2025 laɲini jɔnjɔnw kun ye mun ye o de ye ka se ka mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka a to u ka se k'u ka jabɛti kow ɲɛdɔn ani ka ladilikanw sɔrɔ minnu b'a to u bɛ se jabɛti bana kana teliya ka juguya u farikolo la a ko ɲɛmɔgɔ ye Amadu Bedi So ye ale ye min fɔ an ye kumakanw na an k'olu lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala mun ye bi don jira an na bon polyclinique les Oranges an y'a décidé an n'an ka médecins ka consultation kɛ fufu Banankɔrɔkaw Senukaw Sanakɔrɔba disons Bamakɔ bɛɛ donc consultation bɛ kɛ jabɛti kan mɔgɔw joli sɛgɛsɛgɛ u ka jabɛti banako la ani tension o bana fila mun donnen don maliyɛnw kan kosɛbɛ ni baara in an b'a kɛ an kelen an ni laboratoire fila jɛra laboratoire fɔlɔ o tɔgɔ SRAIDES laboratoire filanan o ye GHP donc an n'olu de jɛra ka nin baara in kɛ u y'u ka seko yira u nana ni furaw ye donc ni joli sɛgɛsɛgɛw kɛra bana in n'a trace yera mɔgɔ min na fura min kan ka d'olu ma an b'o baara kɛ a bɛɛ di fu mɔgɔ tɛ wari sara clinique la an ye journée caman kɛ ɲɛko fulakaw b'o la bon bi ta ye jabɛti ni tension ye mais an b'a bɛɛ kɛ fu donc jabɛti ni tension ye bana ye bana min tɛ da kɛnɛ kan don kelen donc a bɛ don mɔgɔ la a b'i dogo a bɛ i tɔɔrɔ a bɛ banamisɛnnin caman lana a tɛ girin ka ye i b'a fɔ bana tɔ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na i yɛrɛ lajɛ ka n'u joli sɛgɛsɛgɛ a ka lajɛ k'a dɔn ni jabɛti b'u la ou ni tension b'u la donc ni Ala y'a kɛ mɔgɔ min garisigɛra a la an bɛ se ka furako sabati o tigi fan fɛ. Nin ye fɛn ɲuman de kɛlen ye k'a kɛ mɔgɔw ye et puis fɛn min fana don fana warisara t'a la a bɛ kɛ mɔgɔw ye fu moi je pense que o ye fɛn ɲumanba de ye jamana yɛrɛ kɔnɔ ni nin bɛɛ kɛ jamana yɛrɛ fan caman a bɛ ɲɛ mɔgɔw ma kosɛbɛ nin hakilila nin ka ɲi yɛrɛ de et puis a consultation fana ka ɲi a consultation a bɛ kɛ k'a ɲɛ et puis dérangement t'a la foyi t'a la nin ye ko ɲumanba de ye et puis a bɛ ka kɛ fu mɔgɔw ye tu as vu i ka diabète bɛ ta i ka tension bɛ ta mais c'est bon n'o bɛɛ kɛ mɔgɔw ye ka ban kɔni yala i tɛna fɔ k'a fɔ k'o man ɲi o ye fɛn ɲuman de ye et puis fu fana voilà an bɛ dugawu kɔni kɛ dɔrɔn an bɛ min kɛ fɔ nin tigi ye dɔrɔn Ala k'a tigi kɔni a se k'a ye Ala k'a mɛn nin na quoi jamanadenw ye o de ɲana yɛrɛ de. O kɔfɛ Kasama ye Keɲeba dugu dɔ ye olu ka jeliba n'o ye Birahima Sisogo ye don dɔ taara ka di ale ma ka sababu kɛ ko a bɛ cɛsiri minnu kɛ ka fɛn kɔrɔw ni taabolo kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu dɔnniyaw di mawulu kuraw ma o kama u ye jɔnjɔn d'a ma ani ka timinanja o baara la a yɛrɛ ye min fɔ an ye o ni kumakanw na k'olu dɔw lamɛn. Trophée dira ne ma ka da baara n'a taabolo de kan an ka kalankɛlaw ye groupe dɔ de dilan ko groupe Gani n'i y'a mɛn Gani kɔrɔ ye mun ye an ka mɔgɔba fɔlɔw olu taabolo kɛra mun ye an k'an danbe dɔn groupe in n'an b'a la n'i ye politiki kuma fɔ groupe in kan an b'i lajigi balantan kuma fana tɛ fɔ groupe in kan n'i ye diinɛ kuma fɔ groupe in kan i bɛ lajigi olu ye groupe tanaw ye dɛ ne n'u b'a la ten ne y'u ka jamakala ye ne y'u ka jeli ye ne ka jeliya taabolo ye min ye karisa n'i ye Sisogo ye an ka jamana kɔnɔ i bɛnbaw olu ye baara juman kɛ olu ye ɲuman kɛ n b'o f'i ye dɛ
n bɛ mara in kɔnɔ n bɛ kɛɲɛba mara in kɔnɔ n t'a fɛ n bɛ dɛsɛ de n t'a fɛ furu fana ka sa ɲana n t'a fɛ balimaw ka tiɲɛ ɲana n t'a fɛ dugu mɔgɔw ka boli ɲɔgɔn na ɲana parce que dugu sigira cogo min n bɛ dɔ dɔn a la parce que mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn dɛ n'i y'a dɔn aw bɛna jigin ɲɔgɔn na n bɛ taa ɲɛfɔ aw ye n b'a fɔ aw ka dugu mɔgɔba fɔlɔw u y'a fɔlɔ tan de u ye dugu fɔlɔ tan de ni mɔgɔ masinaw de fɔlɔ nana jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ masina fɔlɔ in de nana aw ka dugu kɔnɔ dugu a ko tɛ se ka fa ko de parce que bangutigi ni dugutigi tɛ kɛlɛ ye n bɛ taabolo dugu ka kan ka taabolo min kan a laadakɔrɔw n b'a dɔn an ka mɔgɔbaw ni fu bɔra an ka mɔgɔbaw bɛ mun kɛ an ka mɔgɔbaw bɛ ɲɛnajɛ de kɛ o ɲɛnajɛ o bɛ fɔ denmisɛnninw ye cogo di aw b'o ɲɛnajɛ kɛ k'a sɔrɔ sɛnɛw nɔgɔyara sɛnɛw banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛra fana na o bɛra foli jumɛn bɛ kɛ an ka musow ka foli bɛ kɛ n'u b'a fɔ ko jawura dɔw b'a fɔ ko dansa an ka cɛmanw fana ka foli bɛ kɛ n'u b'a fɔ ko jankurandon bɛ kɛ o ladalakow bɛ yen an b'olu kɛ an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o baaraw bɛ kɛ an b'o taa o siraw fɛ sarakobɔbaw bɛ an ka mɔgɔbaw bɛ yen mɔgɔbaw ala ka nɛɛma k'u ye ni minnu fatura sisan an bɛna olu ka sarakabow kɛ karisa e bɔra nin de la karisa e bɔra nin de la i danbe ye nin de ye taa nin bolo fɛ taa nin bolo fɛ Tarawele n bɛ se k'o caman ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ. Jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaru farala ɲɔgɔn kan lase aw ma ka baara don Andire Tarawele Emmanuel Jara Etienne Yari an b'a fɔ ko ala ka waati wɛrɛ yira an na.